Senatolanta bunagun kan Mali la championnat ngana ya ɲɔgɔndanw minnu bɛ ɲina saison 2023-2024 kofɔ a bɛ sɛnsɛn ka se a laban yɔrɔ ma bari a tɔ tile 2 dɔrɔn a bɛ kuncɛ tile 28 de bɛ senna o tile 28 mana kuncɛ a bɛ dɔn ni Joliba Athletic Club bɛna ŋanaya sɔrɔ ni saison kuncɛra walima n'an bɛna tile 19 ɲɔgɔndan makɔnɔ de wa ka da kan Stade Malien de Bamako o min tugulen bɛ a la jɔyɔrɔ filanan na o ye se sɔrɔ a ka tile 28 ɲɔgɔndan na AS Real de Bamako ɲɛkɔrɔ kunu kari mɛkalon tile 19 san 2024 na celu kelen stade y'o sɔrɔ kanankolo kɛra Real ta ye o ye stade ka kuru dafa 56 la Joliba Athletic Club bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la tile 7 ɲɔgɔndan tɛmɛnen kɔ kuru 60 ni a ye se sɔrɔ a ka bi ɲɔgɔndan na COB Club Olympique de Bamako ɲɛkɔrɔ o b'a ka kuru dafa 63 la o dun ye ɲɔgɔndan ye min fana kɛnɛ kan ni COB bɛna ɲini k'a yɛrɛ bɛ di walasa ka se sɔrɔ n'i b'a dɔn ko COB ni jigini ka surun deuxième division na tile 7 ɲɔgɔndan tɛmɛnen kɔ kuru 28 b'a bolo jɔyɔrɔ 13nan club 16 cɛma yanni o ɲɔgɔndan ka tan jaabi dɔw filɛ minnu bɛ tile 28 ɲɔgɔndanw kofɔ 11 créateurs ale ni ASCO Association Sportive de Korofina filani bin si ma se si la celu kelen fan fila bɛ fɛ Binga FC bina AFE Afrique Football Elite ɲɛkɔrɔ kanankolo celu fila AFE kanu na Stade Malien de Bamako ye se sɔrɔ AS Real de Bamako kan celu kelen kanankolo Stade kanu na USFAS Union Sportive des Forces Armées de Sécurité ale ye se sɔrɔ AS Polisi kan celu saba kanankolo USFAS kanu na bintɛnɛ mɛkalon tile 20 san 2024 tile 28 ɲɔgɔndan 4 tɔ bɛ tan ni nɛgɛ tan wɔɔrɔ dana gosira ni sanga 30 ye Joliba terrain na Bamakɔ Arsenal Talent Sport Koro ATS Koro ale ni AS Bakarijan de Bara wuli bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ tan wɔɔrɔ sanga 30 AS Real de Bamako terrain na US Buguba ale ni AS Black Star bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Mamadou Konaté la nɛgɛ tan wɔɔrɔ sanga 30 Joliba Athletic Club ni COB bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Lamine Keita la Kitakaw fɛ yen nɛgɛ tan wɔɔrɔ sanga 30 US Kita ale ni US Buguni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala sigi don